surasiw tun ye fanga ta janvier kalo la o tun y'a fɔ jama ɲɛna ko olu bɛna sécurité ladon kalo seegin kɔfɛ an ɲa b'a la ko baara ɲɛnama ma kɛ terrorisiw yɛrɛ ka sigiyɔrɔ cayara ka tɛmɛ an b'ora an nana mɛn jumalo ko bɛn ti surasiw ni ɲɔgɔn cɛ ko groupe dɔ b'a fɛ ka président yɛlɛma ayiwa an tora o la ko président yɛrɛ ye fanga di surasi ɲɛmɔgɔ dɔw ma alors olu ka fɔta la impliqué u ni ɲɔgɔn cɛ sécurité nin baara la c'est-à-dire o tun bɛnna min na janvier kalo la k'u bɛna baara bila cogo min na ka taa ɲɛfɛ ko tun di taara o sira fɛ o de kama olu ko fɔ o ka fanga yɛlɛma ka se ka baara da don o yɛrɛ ma baara kan ka kɛ cogo min na olu b'a kɛ o cogo la sisan donc yɛlɛmani sera ka kɛ président kɔrɔ taara min ye lieutenant colonel Daniba ye bɔra fanga la ka fanga to Ibrahim Traoré ma ayiwa sisan an bɛ min filɛ la Ibrahim bɛna a ka fanga sigi cogo min na a bɛna organe jumɛn de bila sen kan a bɛna baara kɛ ni jɔn ye ni mɔgɔ min ye an b'o de filɛ la kɔrɔ nin jɛnɛlen daminɛni an y'a lɔn ko caman bɛna na kɛ donc an b'o olu kɔlɔsili la sisan. E hakili la a bɛna fusaya ni fanga kɔrɔ nin ta ye wa sabula o bɛɛ sɔrɔdasi kelen ninnu de ye civil tɛ o. Ne kɔni fɛ k'olu taara cogo min na a bɛ sɔn ka fisaya ni min tɛmɛna minnu ye fanga minɛ sisan a sɔrɔla olu de tun bɛ kɛlɛ la ni terroriste dugusenw fɛ siraw fɛ olu de tun bɛ kɛlɛ yɛrɛ la donc min sɔrɔla la a bɛ komi minnu tun bɛ terrain kan ani minnu bɛ juru la ka hakilinasaw di surasiw ma a bɛ komi bɛn tun tɛ o ni ɲɔgɔn cɛ donc olu nana ni yɛlɛmani ye sisan ni minnu bɛ terrain kan olu yɛrɛ sera ka yɛlɛ fo décision ta yɔrɔ la ayiwa ne kɔni fɛ a ka ɲi ka kɛ nafa ye baara nin ma donc juge minnu yɛlɛla sisan an t'o fana lɔn o kɛra cogo min na ladili minnu dira mɔgɔw ma a ko in kan ne kɔni fɛ a bɛ se ka kɛ nafa ye surasiw ma a bɛ se ka kɛ nafa ye Burkina Faso yɛrɛ ma. Irisiw ka drapeau yira mɔgɔ dɔw bolo minnu bɔra ka bɔlɔ minɛ k'u b'u ka nisɔndiya yira ka kɛɲɛ ni a koɲa ye e yɛrɛ bolo nin ye Irisiw dontɔ ye aw ka ko senna wa e bolo ne yɛlɛma kɛra Irisiw ka bolo kan a bɛna na ni ɲɛtaa ye Sahel jamana ninnu kɔnɔna la wa ka kɛɲɛ ni jihadiw yɛrɛ kɛlɛlibagaw ye. Ne kɔni fɛ san kɔnɔntɔn kɔfɛ a sera ka ye mɔgɔw fɛ ko Faransiw ka baara nafa ɲɛnama t'a la n m'a fɔ nafa t'a la mais a nafa ma dafa n'an tora o la terroriste bɛna se fɔ Côte d'Ivoire dugumayɔrɔ la donc olu kama Mali surasiw y'a ɲini k'o bɛ kɛlɛkɛminɛn san a ma ɲi Faransɛw ma donc a kɛra kɛlɛ ye ni ɲɔgɔn cɛ alors o labanna ka Faransi bɔ kɛnɛ kan o nana ni Rusi ye Rusi nana Maliyɛnw dɛmɛ en tout cas nafa caman donna Mali la terroriste ko san senfɛ africain fana yɛrɛ caman bɛ yen o sigilen o y'a ye ko Rusi nani nɔgɔya don gɛlɛya la Mali la alors o fana b'a miiri ko ni Rusi nana olu fɛ o nɔgɔya kelen fana bɛna don donc o hakili nin ani Burkinabé caman o de hakilima nana mɛn yɔrɔ min ko Damiba ni Faransi de bɛ ɲɔgɔn fɛ o de y'a to ko ci taara ɲɛfɛ a kɛra dama sigira siraw fɛ ka se ka taa wulikajɔ kɛ o y'a fɔ ko olu bɛ Rusi de fɛ si Faransi fɛ tugu Burkina kɔnɔ donc o o taara se ni ye le Faransi ka intérêt ni centre culturel français ye n'u ka ambassade k'a yira ko olu t'a fɛ ka Faransi ye tugun.